Wa bɛ se bɛrɛnkɛ nimɔgɔkɛ an ka barika bila a ye. Furu kɛ ni min dala yɛrɛ la ka dusu la tɛgɛ ta ka tila ka k'i danbe fɛ k'e tɛ lamaloya ka ma k'i kɔ hɔrɔnya ye. Ala n'o tigiw de garisɛgɛ den na ko k'o denw ta ko k'a d'a dɔgɔnin ma. E bɛ n'i lafiya ka kɛ cɛ fɛ, ka kɛ dɛmɛya fɛ. N'o tɛ, i bɛ majɛ kɔnɛ lɔ lon min, jigiya bulon tigɛ kelen t'a dɔn. I bɛ majɛ kɔnɛ lɔ lon min, a mana jigiya bulon kama, i bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ hɔrɔnya de ma, ka tila ka sabati bɔ o kɔnɔ, k'o kɛ suna ni farila de, k'a ladon jigiya bulon kɔnɔ, ka 1,000,000 di, ka 2,000,000 di, ka jeli kanu, ka alimentaire kanu, ka arajo baarakɛla kanu. Wa tɔgɔla ne tun kɛra mɔgɔ jugu ni tun b'an bɛɛ tɔgɔ jugu bɔ a ye ko an tɛ dɛn nin fɛ, ko dɛn ɲɛnama tɛ bɔ a rɔ. An bɛɛ garisɛgɛ tun bɛ tiɲɛ, an ni maja tun bɛ ɲɔgɔn na. An tɛ maja ta sɔrɔ, an ta sababu, an ta a t'an sababuya mɔgɔ wɛrɛ ma. A barika Ala min kɛ o mɔgɔ la. K'i so i lamɛn, k'i so ye barika ye. I ma jɔ i ya jeli ma, i ma ɲugu an dɔn. Ee, hali ni diɲɛ jeli bɛɛ nana, a b'a fɔ ko jeli bɛ ni Musa Kuyate ko n'o ne fa o tɛ bi. Ee, dɔnkilidala jɔn ye min min mako tɛ wari la? Ala n'o nɔgɔya a ye. A ye se ka dɔnkilida artiste wele mɛ k'a yi ban kɔrɔ ko donsonkɔni, ko jeli bɛ yen, Musa Kuyate alimentaire média mɔgɔ yi k'a yi na an kɛ tɛ kuwa, a bɛ taa an kɛ nin kɛ. Ne ma deli fɔlɔ ka passer o ye. Ne buwa de bɛ ne yɛrɛ wele 82 nin, 10,000 to so, soit 20,000 to so. I ko a nin don pe rɔ bawo ne wa to a ɲɛ togo la togo la yɔrɔ ni kaya wula ni dafara wale kama nana ye kɔfɛlɛ do dugu 12 sangara dugu kurubɔda 9 ani mananda 6. A barika y'i lɔ Kɔdiwari k'i muso jansa, k'i muso somɔgɔw jansa tora la ka ne Musa Kuyate ma. An nalen yan ka tura sɔngɔ kɔfɛ k'a di yan tɔgɔma kalanden ni nuguba kalanden tɛ. Buwa la, an b'i barika la. Ala min kɛ furujugu, Buwa la, an b'i barika la. Ala min kɛ hɔrɔn kuruni, Buwa la, an b'i barika la. Ala ma lanbe tile la, Buwa la, an b'i barika la. Ala n'a to i k'i fa ni ba ni kɔrɔ ni kuma i tɔgɔ kumakan lamɛn. N'i donna Buwa ka lu kɔnɔ, i bɛna Buwa sigi, Buwa fa sigilen ye, i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛrɔba min lafiyalen diɲɛ kɔnɔ, ko Buwa wolofa o ni ba lafiyalen kojugu. Discussion t'ale fɛ yen, kirikara t'a fɛ yen. Ka n'a den bɛ indiqué k'a ɲɛ. Buwa barika Musa Kuyate. N b'o de fɔ sa wa ko hɔrɔn caman mɛ mɔnturu mɔgɔ de bɛ caya hɔrɔn ninnu. Kunun jelikɛ kumakan ka di de, ni sinikɛnɛ jelikɛ kumakan ka di, sini da de an ko a jelimuso nɔfɛ. Bilayi, Ala min ni maca ko ɲɔgɔn de a diyalen mɔgɔ mɔgɔ donna dɔrɔn, a y'o bɛɛ lɔn. Ne tiɲɛ ye a diyalen o de sɔrɔla maca ko dɔ wa sababu buwa cogo la de mɔgɔ mɔgɔ donn'o diyalen nɔ, a y'o bɛɛ lɔn wa. Ee, hali lahara différence ye kira ka wusa kira bɛɛ de. Ala kira Mamadu sallallahu alaihi wasallam a ka wusa kira bɛɛ. Mɔgɔ minnu kɔnna i ma, a y'o ye barika 10,000 ko tɛ ne ma boli 10,000 seguba ko dɔ ko ni se min t'i ye mɛ, Ala k'i hinɛ don an na rɔ. Ayi, Ala kana hinɛ don ko an y'a lɔn an tɛ fugari bɔ ayi, an y'a lɔn an tɛ banamawolo kɔ ayi. Ne yɛrɛ Musa lɔn lɔlen kɛmɛ ni mun kɔfɛ fo ni nɛgɛ tɛmɛra wele, nɛgɛ tɛ tɛmɛ wele. A ye taa ɲini an bɛ Bamakɔ gɛlɛman dɔrɔn n'o a ye na i lɔ i sen fila kan k'a i bolo fila lawuli k'i bolo fila di Ala ma. Ala t'i bolo minɛ koyi ni min fanga la ka dɔ b'i la bɛn k'i bolo fila to Ala bolo. Kana kɛlɛ tigɛ k'i jɔ a rɔ, kɛlɛ tigɛ k'i bolo ko ma. Musa Kuyate bolo ma la a ye de ma, jeli bɛ nin bolo ma la a ye de ma. Ala ma a ye minnu ka tɔn kɛ jigi tigɛ tɔn di. Ala ma a ye minnu ka tɔn kɛ fadenya tɔn di. Ala n'a y'a tɔn kɛ keleya tɔn de k'a b'a ɲɔgɔnna ye dɔw kɛ ko ka diɲɛ dɔ bɛn fo ka na i ɲɔgɔnna dɔgɔya jabilo. Sinon mɔgɔ fadenma mana san bajalo, i bɛ kɛ fari de dɛ. I fadenma mana san dɔrɔn, o kɛlen bɛ fari de. Ba ye tini ɲamala foyi ma kɛ cɛngoya cɛngoya ko k'o ɲɔgɔn ɲini. A ye dɔ ja fadenya kan juguya de tɛ dɛ. Garan bɛ sɔgɔma Berete. Dɔ fɔ a ye bi dɛ mɔgɔ.